dugu kono ya o de nyinin kalido ko abe duaw ke wote menen ko fe bila sirali fulanko ke musowe folo konyo beke chogo di islamia sariya kono fulanna ni muso che sara abe shigi furuja la sariya munumbala minye konyo taye odo nyorote bi nyinin kali jaman kachaya kitabu de dilala oka minye muso furujato taye muso na ce fatura abe hake minke idala ore kanu katome idato beta veka parce muso na ce fatura le ka idate bo ko fula dola kelen kono imma muso kono mado fo kata jigi don kiba ya yira hadisa sahalun bala ni muso ce fatura a kono mado anya ko kanana ye an bake ka sallaka ko muso fana jigina sisa ka furja banna bal don kiba ko nya tuguna yele ce fatura nin bolen ko fe nya tuguna yele ko muso fana jigina furja banna na kono mando fo akata jigi na ye sankelen fana ke kono la ce faturen ko fa be dadela fo aka jigi mais ni kono te muso la kalo nani ani tileta ni kono ta la kalo nani ni tileta abode ke furujala ni kalo nani ni tileta fenduru dronde aba yere korosi odema o fenduru ki yere korosa mo ba fo de ma ali ihdadu ibi yere korosi koduru de ma ode wajibri ka koduru fono yake fatura kito dumin kono somin kono ni darurate ibe kalon nani ni tileta ube ni kono maro fokati jigi ba beke usode kono ibe ka idda kalon nani tileta ibe ka idda beke che fatura kito yoromide na ya soro darura nana tilefela la ibe sheka bo katika hadula misufela la foi kana shiro indela che fatura kito yoromide foi ka shi ende fokata idaba ni nye folo min wajibe ika fulana ite pare fini do fini ye pare fini de ki ini che fatura ibe idala itodo pare fini te do sabana kasa jalanti ke ye ite kasa jalanki yerela kito idala ite kasa jalanki yerela don kiba ko fonna ya soro eye muso bi ka kaloboye ni ka kalobo tigera ni ko kalobo kolike ibe kasa jala minke jole mbo yoro la pura ka jole kasa ewa ge kaboy bashitilo o kasa jala na ni otete kasa jala kirela ni le sabanay nani na minye mashiru de yaitoke bukili u chenu ube nka jabeda ishewu na nka jabeda mbolona itoke duru na ite kale da inyala donc muso furjato ni be idala ni fenduru de keri ka wajibiye meni ni fenduru ke fengo fembe fo abe qurafati abe adatul munkar abe bidia awa furja fini fana tala de furjato fini tala o koy kana pare fini de do dro fini do ikanna nyaabe teme minna me furja fini tala ube ka fo ko dogo kun folo ko abebe shi dilan kelen de ka so kelen kono ni shi te silamia sariyama ni shi bilika nimbella da jugu ube ko ube nono kene de do dogo kun kele fo nono kene de kanyine ka dima babu samara de be do usenna kalo yelen tiye ite yele sok sanfe ite mogo jabi che jabi nimbella da ni kokone delate misila donc on y min fo nin duro ninde wajible mbika ika furja wakati ki yere kolosuma ni dati banna atimira nunun daga rewye yibora banna ewa mogoti do mogoti bo ka fo ewa karasa lanka be bo furja la bi ka nyogo ngole dumuni tobi ni fagali nake o be bidia abel lada be bidia
mogomi do mogotibo ice fatura ninduru yere kolosoma ni dati dafara utagariye yeko ikaje ka masiri ni hakili be furula ikika chenyene ke mogoti do mogotibo ewa furja finitala janko munum be ko ewa furja to sebew oko ni fulanka fo ya yere de obe burusulawo dogo basigi de mogo ewa hakili pawdo ka sino har burusula do bo fun o furja to sebew fana dima fo muso ko fana shiru tegela tado tasuma kono sidu kudo fulanka fo yado no ya dima tado tasuma kono fulanka fo ya shirku furja finitala donc lada be foanye duru min fa be abengalo abella da kunta be bidia donc nyimbe nyinin kali sababu kimbe ka subhanu ko doko ni ala ko yahudiya muso ni nasara muso furuli dagaranye ko ala kambe yahudiya folo ni nasara folo ube sisa fo kata jiyawuli mogo du dambi kata yahudiya ude ma hari ewa anka jamana kono munum bu ulu de kata bolola anka jamana kono hari munum be kerece dina ude la abede be jate ko kerece o kam muso ude furulu dagara fo kata qiyama والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم donc abede do mogo baddam bi kata nasara ma mogo baddam bi kata yahudiya ma abede do fo kata jiyawule ni anya fo chogo mi depu umaru tilela ako silama muso chayara aye silama muso furu aka yahudiya ni e won nasara ko muso toye me dagalin ko ni silamiya sariya ya la daga de fo kata jiyawuli yahudiya be nasara be har ni e yere jati te yahuda me min ni donno kasira la shaykhul islam bunte mi ko dagalin be abede ka ka muso de furlu dagara ala yewulu ni kafiru tobo nyogo nani yorola mushriku de do kafiru de do me ala ye uluni kafiru tobo nyogo na ya kiri ala de tay fo jamana de mo ka so fana mare mo chaman so nente ala yere tay de ma munna ala ye ninke ngodi ato ahmad ibn hanbali ko ciden ka sunna min dina min fulani ko kaifa tala lima tala parce que ni e ko munna la yenninke munna ala yennin fo ebe ala kumande وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا أخذ الله ورسوله أمرا أن يكون لهم خيرة من أمرهم Allah de ko te daga mu'mini cema te daga mu'minin musulmai ne Allah na ka ci banya kiri min kiri e kana fo ku be ka sogwanta ne ka hakilina do ola yayin kan folo jabo tewu min fulen ninye sanin ka ale kan yin kali nunun jaga ya sabarin nati mbai mukaddima ke ni yorola ko ale ya me doni ke ba dola ko dumunu min be tobi mauludu koso mauludu kama ko mugo kana du ko kitabe dunke o fule ko ala ko qur'ana kono ko kitabe dunke ka kantigele feun ka du ko lu ye kafiri de ko munna silama ye min kantige ko an ba fote du safi aba fi ka ke makka kafiri de ya ko makka kafiru de ko cide ma ko jifa ala yere ye min faga ko autodu ni aw yere ye min kantiga ba fo kadu makka kafiru man ni fo enya makka kafiru de shawa har ni te kafiru be salibe sude makka kafiru moteri be dusukun ko be nin fo makka kafiru dusuku moteri de be ekono yere ko qur'ana kono ko ala ko nunun ta kadu yala abe qur'ana kono ko ala ko maulidi dumuni fana kaduwa ko dole ke bawo ko ali qiyasu ma nas fasidu li itibar ko ni ko ka qiyasu ke tanke dalila be ko ye qiyasu ciyalende yere de ko ala de kote wa ta'amul ladina utul kitaba hillu lakum ala de ko kitabu dira munuma uluka de wa kantigale feun dagara ay maulidi ye bidia de ala ma fo qur'ana kono ko ka maulidi dumuni do
nko imamuna maliki majahabiya mo ngana do de ne fo satabi ko ale de fo har mawludu ko dumunu betu tobi akana du ko pasiga atobila bidiya de kama ebe wulu bodoni lawa yere ko ala kote qur'ana kono ko yahudiya ka ewa dumunu kaddu ko ala kote donc ala de ko mawludu dumunu fana kadduwa donc aya yere korosha ka sira ala nye ka fo aw ka mawludu munu naka wori nyini fe munu fulen nye ko bo ja ko do dina kono naka haklina woni araye ate sika do dina kono ali ibn abi talib ko akoni dina tunye araye ne haklina de ko ale tumba fo kufi dumala de ka salo ko me ali ye cide nye abe kufi sanfela de salo ko donc ya yira dina te haklina dina te raye de dina te haklina de jamana yin fana ko nuku ka haklina ke dina e jakwa ko ahli kalam na ahli mantiqa takira ninde jakon kin ka hakli bara dina la utigi ka sira alanye donc ayire ko ala de côté yahuda uta kaddu ala ma fo mo shiye ko dumunu min do ntobila mawlidi kamay ko du de latte bal kiden de ko mawlidi kelila ako man amila amala laysa alih amruna fa huwa raddu akoni mo ye barake ne kan nyamarate bara mi kay ka bara be sagima kiden de ko ya ko muhaddasatul umur fa inna kull muhdathatu bid'a wa kull bid'atu dalala wa kull dalalatu fi an-nar mawlidi te karani sabaka tabolola sheba ma mawlidi ke tabina ma mawlidi ke tabina ma mawlidi ke mawlidi do na dina la al-qarn rabi hijriya sankeme nanina sankeme duruna masake do ya kurakuraya do ko sankeme worona ka kurakuraya kata ne fatimiyuna al-ubaydiyuna shaw uye mawlidi kriye ka do dina la hijra sankeme nanina de hokata ausa atesika mawludu do dina kono aya fo am dan ka wori nyini nan ka jiya nyini da ko mi aw ba ke dina yawa o tesika sabata bolo aha sabarna bon aka subuha doye munye aka nyini kali sabarna munu nyini kali sabarna ati subuha tigi de do ala ko qur'ana kono huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhakkamatun ummul kitab wa ukhra mutasabihat فأما الذين في قلوبهم مرض فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله إلى آخر الآية. على القرآن كنا كوتشيده ne ala de nin qur'ana jigi ika ayaw be qur'ana kono lulla benne do prophète yoro cité sorola mo cité se kay ka hakina jugu bo wala na ko ayaw do be ulu koro nyagambile no hakina jugu tigi be se ka hakina jugu nyine wala mutasabiha wudiro ne ala ko mo munu ni jenne bu do sukun kono qur'ana aya munu ne mutasabiha be ulu de tomoto ko nyini ku cari mo ni nyogon ce fitina nyini ani ku ka koro nyini ka jakwa ke wulutaye wala tamba ishe tuko chiden ko ni mo ye ni ale be kuma beta hadisa mutasabiha do nyini ko nyini kalike mo wala uja beta aya mutasabiha do ta ko nyini kalike mo wala ako chiden ko ala ye fitina mo mi fo o tigi de yo ye ki yero ko sama awan nunu sugu jamana kono udo we jamana ko fe ulu yo nyogona de ko ako ko qur'ana kono suratul hadid kono ko ala ko yahudiyawma wa rahabaniyatu ibtadawha ma katabunaha alayhim وما رأوا حق قراءتها كتايا لبا كو على كو سورة الحديد كنو كو كتاب دونكو كو من يبطو سبو دوye كو ولو يريو اوكي biriya ko ku yereka ko men ne alama o wajibu kade ne uyere de yake ku be hera nyine ke naye ku masheka ke akai ci guna fana ko donko ko ala yere ya asabatu ni bolo ku ye bidiya ke me masheka ke akai ci gunu manna mana kala nyine ni mo men ye bidiya do dina la isera ka ke akai ci gunu manna du
bunkasiri akata aya in tawsita bunkasiri kono ayenni aya min fo suratul hadidi akata aya in bunkasiri kono ako wa haja jammul lahum min wajhaini akonni aya la ko kitabe dunkin ko ala yu lagoshi aya in kono sinya fula ako fulo ye munye ko ala yu lagoshi ku ye bidia do dina kono bidia min ni ale ala munyamra naye ibtadawuha ala yere yin wele ko bidia mo ala ku ye bidia do dina kono ala ka dina kono bidia min ni ala munyamra naye ako ye lagosili folo ako lagosili fulana ala sagina ku lagoshi ni nye bidia de aya do ne ala ka dina kono mawu nyamra naye ayire min fana galon fola ako bato do rayo do dina kono addesa akoro fana addesra akoro fana maseka ke fana donc ko aya in kono ala yu lagoshi to ya fulade ayu lagoshi ne bidia min do ala ka dina kono na tala ani fana ayire ka galon fola aye min bila ayire ka ko bato do addesra akoro fana lagoshi de do ala mo sabata kare ala yu lagoshi ne uye min do dina kono na tala ala ko bitadawuha ayu lagoshi no ka bidia e ayu lagoshi fana ayire fana ye galon min do dina kono addesra galon fana koro lagosira lagosi cogo ya fula de la aya la bunkasiri ya tafsiro de aya wute kwa ukuta kwa bita tafsir na akunyo odi ya to anko kurana aya ni ya fahamu hadisa ni ya fahamu afaham ala fahamu salafu salih ni nima aya fahamu komi salafu ya fahamu cogo mi iye hadisa fahamu salafu ma fahamu cogo mi hari ni be luga nyime kan na hawu nyime de ibe ngalola shehu salabun temiya yodo fo akoni mogo ya miri ko ebe kuma dofo qur'ana ala ebe kuma dofo hadisala kuma min ni salafu tila o kuma la ko yere ka do ibe katawula har ni be nasawa ba ni kuma fo kuma mi salafu salihu ma kuma min fo aya koroke minye uma hadisa koroke minye ni eyo keyo ako har ni be nasawa ma ka do katawura donc nin te se ka ke derele comme mawludi e bidia e mais bidia min do no ya ka ke cogo nyuma na fentala bidia be se kanya hari ni akera sa kitabe dunko ka sabati eska kitabe dunko ka sariya an sariya yawa kitabe dunko sariya tanka sariya yawa hari na ya surni ala kitabe dunko sabati ninka an ka sariya na kunu ka sariya tuse ka boyede ciden ko hari ni Musa be nyana maya la sisa atayin ta wasa be tugale de ko awa ciden da ko kullu bidatu dalala وكل دلالة في النار بيدا نيمانتي تشيدن دكو بيدا بفيلي بيدا تاسما دكو او مولدي فيلي بانتيا بيدا في كريكري bon abu surunya parce que mogo kachaw ma ko be nyini kalida ko amblemo so do ko e waddo de fayda di alema ko fatiha sinya wolon fura la ya latifu hakke do nonu nya bidiya lesrite nonu nya fayda sugu munu nya nonu nya bidiya mogo kana nunki cide nya jikru di awma sogoma adhkaru sabah wal masa ide ulu nyine kunu fo jikru munun kanka fo sogoma cide nya fo jikru munun kanka ko wula fo cide nya fo farda ko fe kanka jikru munun fo hadisa salim go cide nya fo ni be de nyego na jikra yo fo ni be bo yo ibo fo ni be do ka sokono ibo ka jikru be ni be bo ka du kono jikru be ni fayda munun be ta di awma kerefe nunu nya bida de lesri tula dinala Tebu nintate nyini kali darura mabo abe furja kede
bo aye ɲininkali min kɛ ko an ko ka kuranna sɛbɛ ka dilo a tɛ bɛn ko karamɔgɔ dɔ sɔrɔla ko sɛbɛ kuranna sɛbɛ ka dilo fɛn t'a la ko a bɛ bugari kɔnɔ ne bɛ min fɔ aw ye siɲɛ joli joli n y'a fɔ ko karamɔgɔ tɛ ka wajibi tɛ sunna ka kuranna ni sunna la faamu salafu sali a kan'u lamɛn n'a y'u lamɛn de ni subahaw bɛra u dusukun kɔnɔ a bɛ n'u ɲininka o n'a m'u lamɛn dun imamuna maliki ninnu ye dɔɔnin kɛ an ŋanaw ka tɛmɛ aw kan olu ma sɔn ka bidiya mɔgɔ lamɛn dɔw nana imamuna maliki ma bidiya mɔgɔ dɔn a ko ne b'a fɛ k'i kuma ɲɔgɔnya maliki ko wa ma ana ala bayyinati min rabbi wa ma anta fasaq fajhabu ila saq misluka faghashimahu maliki ko ne ka diina ne bɛ della jɛlen de kan ka diina la ala ko tɛ ciden ko tɛ mais e sikalen de b'i ka diina la taa mɔgɔ fɛ min sikalen do diina la komi ɲɔgɔn i n'o ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya min nana maliki ka majlis la ko rahmanu ala al-arshi istawa ko ala ko a dala kirinya la ese ka a dala kirinya cogo di tuma min maliki y'a jaabi a ko ne ma e ye foyi ye e ye bidiya mɔgɔ de a ko kalandenw ma a ye nin bidiya mɔgɔ bolo min a ka sama ka bɔ n ka jama la Muhammadu bun Sirina bidiya mɔgɔ nana ma fɔ a ka so kɔnɔ ko n b'a fɛ ka kuranna kali ka i ka lamɛn ko la i tɛ kuranna kalan ne kan i ko ya sheikh Quran ka kuranna kala a ko a tɛ kuranna kalan ne kan a ko bidiya mɔgɔ de do kuranna kalantɔ a bɛ se ka nɛn ni harafe dɔ yɛlɛma ka subaha dɔ dusukun kɔnɔ bon ka so kɔnɔ bɛ n bɛ bɔ ka so tɔ i bolo u ko cɛ ma kana kɛ sababu ye kɔnɔ k'a ka so tɔ ye bɔ i ka taa n'a ko i kana kuranna kala kan a bɔra ka taa don dɔ la ani a den nana bidiya mɔgɔ dɔ ma a b'a kɛ ka wajuli kɛ Muhammadu bun Sirina y'a bolonkɔni fila sɔra tilo kɔnɔ a ko den ma i bolonkɔni fila sɔri tilo kɔnɔ i kana a ka wajuli kan mɛn u taara ko bolonkɔni kelen bɔ i tilo b'a kan na ko n tilo b'a ko a sɔra kɔnɔ u taara ko i bolonkɔni kelen bɔ i ka lajɛ a y'a bolonkɔni ko n tilo ta kana ko hon sisan an k'an bolo bɔ an tilo kɔnɔ a ko u ka kuma ye fitinɛw de ye a kan'u ka kumaw lamɛn bidiya mɔgɔ ka kuma ye fitina de i kana ka kuma lamɛn a kana da aw yɛrɛ la k'a fɔ hakili bɛ ne la n bɛ ɲuman ni juguman bɔ ɲɔgɔn na ni hakili b'i la i b'a lamɛn mun na mɔgɔw tɛmɛna e ɲɛ u ka hakili dafalen ka tɛmɛ e kan u ka limana dafalen ka tɛmɛ kan u ma sɔn ka min kɛ e b'o kɛ mun na a y'an yɛrɛ kɔlɔsi u ma n'o ko a bɛ Bugari kɔnɔ a b'a fɔ de ko Bun Hajari ko Fatuhu Bari kɔnɔ Fatuhu Bari Bun Hajari de y'o saraka aw ni Bugari ko tɛ o ye kelen ye Bun Hajari ye nin fɔ Fatuhu Bari kɔnɔ ani Bugari y'o fɔ hadisa la o ye kelen ye mais mɔgɔ ɲagambilaw de don mɔgɔ tɔrɔmpelaw de don quoi n'a ma far'o la mɔgɔ ɲagambilaw de don bɛ mɔgɔ tɔrɔmpe dɛ kuranna sɛbɛ sani ale ka taa Bun Hajari ka sarahu ko Abdullahi bun Masudu de ko hari ka kuranna dɔrɔn kɛ sɛbɛ a tɛ bɛɛ Abdullahi bun Masudu sɛba i t'o fɔ fɔlɔ Abdullahi bun Masudu ye kuranna sɛbɛ haramuya sɛbaw la Ibrahima Nagayinu tabiina olu ye kuranna dɔrɔn ka sɛbɛ ka dinu yɛrɛ la u y'a haramu i t'olu fɔ n delila k'a fɔ ko sɛbɛsɛbɛli kɛra u ye sɛba fɔ ko Amru bun Asi ko a tun bɛ a denw lakala duwawu la n'u ma se ka duwawu min kala ko a b'a sɛbɛ ka dilo u kan na a ma sabati u ye min fɔ Amru bun Asi kan nin yɔrɔ la a ma sabati hadisa sahalen tɛ a sabatilen tɛ Sulemani Warahili y'a sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko ka taa sɛba kelen tɛ n'a sabatira ko kuranna ka sɛbɛ ka dilo a ko a sɛba kelen tɛ o y'a danbe ka taa sɛba ma saha si bɔlɔ ciden ka sɛba kelen tɛ min y'a yira ko kuranna bɛ se ka sɛbɛ ka dilo a sɛba kelen tɛ a ma sabati ka t'u ma donc dɔnnibagaw ka kuma sahalen ka kuranna sɛbɛ ka dilo haramu de don fɔlɔ imtihana li kuranna i bɛ kuranna yɛrɛ de dɔgɔya kuranna yɛrɛ de dɔgɔyali b'a la fɔlɔ kuranna ma jigin ko e ka dilo yɛrɛ la koyi kitabu anzalnahu mubaraku liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkara ulul albab kuranna jigina de taasi de ka kɛ n'a ye baara ka kɛ n'a ye kuranna ma jigin ko e ka dilo kuranna dɔgɔyali b'a la e bɛ kuranna sɛbɛn papiye min na a bɛ taa dɔn golo min na fɔlɔ ka dɔgɔ n'a ye an b'a dɔn golo sugu min don wa n ko u bɛ golo in dɔn fɛn dɔ de kɔnɔ fɔlɔ ka toli fɔlɔ kasa bɛ bɔ ala ka kuma bɛ taa don o de kɔnɔ miseli de bɛ kɛ ka sɔgɔsɔgɔ miseli bɛ se ka kɛlɛma dɔ sɔgɔ ala ka kɛlɛma dɔ sɔgɔ
munum be sebe ndelo ba do da ko ka kiki de ala ka kuma de fure ka kiki martoni de ke sebe nde ka goshi goshi ala ka kuma de fure ka goshi goshi ibe wala daga togodi qur'ana yere dogo yali de benina imtihana li qur'an ibe qur'ana de ka dogoya fulanna saddu li jarai ni ko qur'ana sebe kana dilo o yide ka ewa sira da tugo fulan ka foyanye ko be dina kono wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fa yasubbu allah adwa bi ghairi ilmi ka mushriku ka boru lagosha dagara metumami sebo tumbake kafiru fana be alannani ala ko ayu ka boru na rene to kana alannani men ni anko ewa qur'ana sabe basi tala sebe nyira mugo la anko sabe manya ko ne taye qur'ana de hari ni wulu kunkono ba qur'an be sega mufo katumu yere ka suratala ne ni sebe nyi min na dro anko a sebe manyi de sebe mbo ba fa ne taye qur'ana ta de bebe do ewa furanka fo yabe jenso ba te jense ambe sega jonka sebe mina ka faraka laje o yide ka sira di furanka fo yama saddu li jarai puru ka datugu fulanka fo yanye donc don ke bawo ya yira hari qur'ana sebe ka dilo haramudo sabana li dughulihi fi umumi qawli sallallahu alaihi wasallam man ta'alla shay'a ukila ilayhi aw don na ciden ka kuma kono ciden ko ni mo yo fengo fendilo alabi ka koto bolo na to do la man ta'alla tamimata fala atamma Allah lahu tamima kore munye ko fengo fenni ya dilo de iyere la de puru akan nafa do de sama kana uga ka tora nyone ka boyka ko tamima yo ote donc qur'ana shabembe do o kono abedo ciden ka kuma globali kono man ta'alla tamima abedo kono inna ruha wa tamaima wa tuwala tashir cire yo shabembo sabena akko tamaima ma shabembo sabena man ta'alla shay'a ukila ilay shay'a nakira akko ni fengo fendilo la bi ka ko to bolo donc o ka bom mo nyagambila hari qur'ana duro ka sabe ka dilo yere la haramu do islamiya sariyala sebo ka kuma baka ka haramu ya o ya dambe ka ta seba ma ko qur'ana sebe penta la shima sabati seba ka amma sabati seba kelen bolo ko qur'ana ka dilo ulu tunde qur'ana kala ka baraka na yedo tunde qur'ana kala ka dilo yere la donc ambe min fo ni yere la o yenninde bida mo nonu ani mogo dobe ewa fen kono no ba fe kawun nyagambi u beta bugari de ko sunna karamo do yere kote u fule ku ka sunna karamo yere sosoya bunte mi akote bunte mi ka kuma chaman be ba kawa ebe bugari taka ete bunte mi taka ete sunna mo yere ete dambi kata sunna yere ma ne ni ba fe ka sunna demisenu munum makala ku nyagambi ku ka dina ciya do beto ka sunna karamo do fo ko yere ka sunna karamo ba do kote e yere tettugo sunna karamo ba ko folo o sunna karamo ba ko mawlidi o yema mawlidi be bugari kono aw be mawlidi ke munna fini fufu be bugari kono abaka fini fufu munna bombo sidi be bugari kono aba bombo sidi munna ki muso lankolo bo hijabu tala far ko be sutura lente e bugari do yo fawya ata wuli mo nyagambila jamana kono ba do wato ala buwabi jahannam من أجابه إليه قذفوه فيها وللكلام دور بجهنم بدنا دادلا وبمن فنا يجابا سنو مدربا في الجنة بكرو الله كان كيسو تورو سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك الحمد لله رب العالمين له الخلق والأمر يخلق ما يشاء ويختار لا يسأل عما يفعل وهم يسألون لا معقب لحكمه ولا راد لقضائه وهو الحكيم الخبير أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على جزيل نعمه وعظيم عطاياه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه ما من خير إلا دل الأمة عليه
وما من شر إلا حذرها منه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته. أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله، اتقوه سبحانه وتعالى وعظموا أمره بامتثاله وعظموا نهيه باجتنابه، فإن بتقوى الله سبحانه وتعالى صلاح الدنيا والآخرة، وإن هي السياج المعدون جميع المعاطب في الدنيا والآخرة. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. مبدأ الإسلام أما الله تعالى تنو أما الله تعالى بركة دام فين بلا جلد دام مسادة الله تعالى ko bɛlɛ jelen y'ale Allahu Taala kelen pewu de ta ye. Ale Allahu Taala de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen dabaga ye. Ale Allahu Taala de ye sugandili kɛbaga fana ye. Ale Allahu Taala tɛ ɲininka ka bɔ a ka kɛta ma, adamadenw de ɲininkataw ye. Ale Allahu Taala tɛ nɔbɔ a ka kiiri bolo dalen na. Ale Allahu Taala ka latigɛ maa tɛ se ka kɔsegi cogo ɲini o la. Ale Allahu Taala de ka dɔnni dafalen don. Ale